Alihamidu lilahi rabili alamina. An bɛ masa waleɲuman dɔn, masakɛ min ye san fara 7 in da kɛ, dugu fara 7 da, masa in de ko don ka jabaru ala wayidu. N'an ye masakɛ in waleɲuman dɔn, an bɛ sɔn ka sɔli a ka cibaa ɲuman in kan kɛ, n'o ye Abudulayi den ani Baminata den de kɛ, Sayidina Mahamadu. An b'a fɔ alahuma sɔli ala Sayidina Mahamadu wala ale Sayidina Mahamadu wasalimu. Ala k'a kunnafoni belebele in barika kɛ. Bi jalika jumɛn bɛ ka juru ta? O le ye fan kalifa mɔden kɛ, jali Sedu Danbɛlɛden ani Abi Goyitaden. Makana denkɛ in ne sigila bi kɛnkara juru ta, n'o ye Yakuba Danbɛlɛ. Jalika in sigila, n sigila jɔn de tɔgɔ la? O le ye wasolonkaw ka belebele ŋana dɔ ye kɛ, Jabakɔrɔ. Ne bɛ ni denkɛ in ye kɛ, gɔngɔli ma sokɛ i ni wula, sama karafe i ni wula, doma kɔnɔguwan i ni wula, cɛmaniw cɛ i ni wula. O ye jɔnni ye? Wasolo bere Siribe ŋanaminɛ ŋana, i n'i ka jalika kɛla ɲɔgɔn na tugun dɛ. Ne bɛ ni bere jumɛn de ye? Kɛbɔ ko ala la n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ jumɛn ma? O le ye jija kɔnɔna ye kɛ, belebele. Jɔnni de bangena fulakɛ la? O ye Zanpoli ye kɛ, lemaniya filakɛ. Bere, i ni cɛ kalɔ ɲɛna tugun dɛ. Sule Siribe de a bila i lezina. Ne ko ten, lankolon yɛrɛ dama le bi jɛ, sɛbɛ bɛ bange sɛbɛ le la dɛ. Belebele sumakɛ, ne bɛ ni jɔn de ye tugun? O le ye jamakoden in de ye kɛ, jamako ka sɛgɛn. Jamako ka ta yɛrɛ bere, ala fo i ka waleɲuman dɔn sa. Min na jamako, ale le sɔnna kɛ baara. N'i sɔnna kɛ baara, ala bɛ sɔn ka den minnu d'i ma, olu bɛ kɛ ɲɔgɔnnaw kɛ ɲɛnabɔ de ye dɛ. Bere, i bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn min na ala sɔnna kɛ ba min d'i ma, i ma bɔ bakolo jugu la, e ma bɔ balankolon na kɛ. Bere, ne ye sɔrɔ cɛmannin wolobaa ka ca wa? Cɛmannin bangebaa mɛn ca, den wolobaa ka ca, nka cɛmannin sɔrɔbaa mɛn ca dɛ. Ko ne ko jamako ma ko a ni gwa to duman dɔ bɛ gwa in ko tɛ. Bere, ala sɔnna ka ne ka jali kamalen mɛ, ala sɔnna n ka taama densɛbɛw nɔfɛ minnu bange ye ko dilan faso kɔnɔ. N ba wolola ni n ba tilala kelen tɛ. Jamako, ala ni ce. Jamako, e ni ce. Min na ala sɔnna ka ne ka bere don e gɛrɛjigɛ la. Jamako, ni ala sɔnna k'i sɔn denjugu la, jamako, a bɛ kɛ e kelen ta le ye kɛ. Mɛ ni ala y'i sɔn den sɛbɛ la, a b'i ka jama ta ye kɛ. Ni ala y'i sɔn den sɛbɛ la, mɔgɔ wɛrɛ b'a degun min ye da la k'a sɔrɔ o m'a bange dɛ. Jamakoden, ala fo sa, ala tɛ nin kɛ bɛɛ ye tugun sa. Jamakoden, a bila i le sinna. Ne ko ten, o n'a sɔrɔ e tun bɛ bange ko ala la, n'i tun bangena dugu o dugu la, o tɔgɔ tun bɛ bonya tugun dɛ. Min na dugu bɛɛ bi ala le deli e ɲɔgɔn ko den sɛbɛw sɔrɔli la, mɛ i ɲɔgɔn ko sɔrɔ man ca. Belebele ne bɛ ni faramana Mustafa Jalo fulakɛ ni nafa lemaniya fulakɛ fulakɛ min bɛ yen n'a sera a ɲɔgɔnko la Mustafa Jalo o ka kalandenkɛ ye nin ko don dɛ bere i bɛ don Mustafa Jalo fɛ yen don min na e de sɔnna ka taa kalan minɛ Mustafa Jalo bolo ka ɲɔw susu Mustafa Jalo bolo ka kalandenyaw ŋɛɲɛ kun Mustafa Jalo bolo bere n'a sɔrɔ e m'o kɛ ma ne b'a fɔ ko a kɛra cogo di min na i sɔnna ka muɲu ni sabali min kɛ fo Ala ka don dɔ jira anw na dɛ bere o don ye bi ye an b'i ka sɛgɛn kɛnɛ kan dɛ faramana Mustafa Jalo ka kalanden yo ale le y'a kalan k'i bila k'i ka ɲɔnɔ k'i ka kɛ ɲɔnɔ kɛ ɲɛnabɔ de ye dɛ a y'i bolo don laturu la ko maa minnu bɛ yen n'olu kamana bɔnnen don n'u sera e ma e ka to olu jigi kɔrɔ dɛ jigi ta mansa mɛn ca jigi ta mansa i ni wula i ni su lemaniya somakɛ i ni wula ni su bere a b'i ka ten n'ale y'i kɛ dɔnnibaa ye i ka sabali bere n'i sabalila i b'i faw dɔn bere n'i sabalila i b'i baw dɔn bere n'i sabalila i b'i ka kɛta dɔn bere n'i sabalila e yɛrɛ kɛ ka min fɔ e b'o dɔn bere n'i sabalila i b'i karamɔgɔw dɔn bere n'i sabalila e yɛrɛ bɛ kɛ ka don ko min na e tɛ fili o ma tugun dɛ maa mɛ o sira yira e la tugun o sabu y'i ka muɲu n'i ka sabali ye bere jelikɛ in tɛ e tɛ o sabu y'i ba ye Babugu y'a ka kalanden ye nin bolo kɛ Babugu y'a sɔnna k'i kalan ale le y'a kɔnɔ jɛɲɛ k'i kalan tugun dɛ yaya kantigi kalandege in ɛɛ i ni jeliw sigila tugun kɛ min na ala ye ne yɛrɛ kɛ jali kamalen ye a mɛ sɔn n ka taama bɛɛ nɔfɛ dɛ ne ti taama bɛɛ nɔfɛ n tɛ bɛɛ deli jeli ye Maria Siribe furukɛ Maria ala fo i k'a waleɲuman dɔn min na ni muso min sɔnna ka gaɲɛ ne ka bere la I bɛ ala fo k'a barikada n'a sɔrɔ cɛsɔrɔ tun ye bamɔ ye ne tun b'a fɔ Maria tun k'e bɔra ni jɛgɛw ka sale ye ji la kɛ ŋanaminɛ ŋana cɛw tɛ kelen ye sa nin ye cɛbakɔrɔ de ye Maria n'a sɔrɔ i bɛ sigi cɛkunna k'i ka sigi cɛkunna cɛ min b'a la ni dangaden tɛ Maria k'i ka sigi cɛkunna cɛ min b'a la ni karatɔ tɛ ni bagitɔ tɛ ni ala ye a se a ka tumaw kɔrɔ ɲɔgɔnnaw kɛ ɲɛnabɔ de ni ala ye sigiyɔrɔ bɛn ale kunna dɔrɔn i b'a fɔ ala ni ce ala i ni ce Mamadi Tarawele karamɔgɔkɛ ye nin bolo kɛ Mamadi Tarawele a y'a cɛsiri dɛ diɲɛ arasa ka karamɔgɔkɛ ɲuman ye nin kolo kɛ ka bɔ bila dugukolo kan Porona bugudugu ka karamɔgɔ ala fo i ka ala waleɲuman dɔn eyi kalandenw a ye ɲɔgɔn minɛ dɛ ni aw ye ɲɔgɔn minɛ karamɔgɔ bɛ sewa o kɔnɔ dɛ ne pasiki min na ala ye aw sɔn karamɔgɔ min na nin ye ɲɔgɔnnaw ka ɲɛnabɔ de ye dɛ bere ne jelikan ye ngarajuru ta k'i sɛgɛrɛ min na n y'a sɔrɔ e ye fila ye kɛ pasiki ne jelikan y'a sɔrɔ fila bɛ yen fila 12 bɛ yen na fila bɛ yen jugunamugu fila bɛ yen bere ala y'i kisi ka bɔ o caman tɔɔrɔ ma k'i ka fɛn jumɛn ye ko filaden yɛrɛ wolo mamajalo mɔden i ni wula jalo ni jakite i ni wula siribe ni sangare I ni wula. Ne bɛ ni kodoro ta cɛ in ne kɛ. Ɲakare gwasa tigi ni kodo kɛ. Tɔgɔfɛbila bere i ni wula. Ɲininkajugu tigi ni kodo kɛ. Socɛw kala i ni wula. A bela bere cɛsiri dɛ. Parce que ne jelikɛ sɔrɔ siyɛ sogodi morinin de cayala. Ba sogodu soma le cayala. Nka soma yɛrɛ yɛrɛ mɛ ca dɛ. I bɛ taa soma kamalen dɔw nɔfɛ. I bɛ taa kɛ kamana bɔnnen don. E jigila somakɛ min nɔfɛ o ka kamanagan kɛ jugu ka tɛmɛ e ta kan, mago b'i woloma wa. Ni somakɛ y'i kanto mɔ k'i ka bakɔrɔnbilen ɲini ka na, ne ye wari ci somakɛ ma, ale de bɛ sɔn ka siyɛ san k'o ka k'i ka baara kɛ dɛ. N'o kɛra baaraw bɛ ɲɛnabɔ wa. Ne bɛ ni faransibaw ka somakɛ ye, Ameriki somakɛ in de ko dɔ kɛ, Paris somakɛ i ni wula, Maliyɛnw ka somakɛ i ni wula, Wasolo somakɛ i ni wula, Jinja somakɛ i ni wula, Arasa karamɔgɔkɛ ɲuman i ni wula. Bari n y'a sɔrɔ, n ye fɛn dɔ sɔrɔ e la, o ye fɛn jumɛn ye dɔɔni? Bere, maa caman y'i kɔnɔbara minnu minɛ n'a ye, o bɛɛ tɛ dɔnnibaa ye dɛ. Caman de bɛ si k'a bolokoden diri dugu la, tu tɛ bɔ, sisi tɛ bɔ. Bere, n'anw ko kiyama jɔ dɔ, caman b'a bolokoden duuru hakɛ sɔrɔ, parce que u bɛ si k'a diri ka tile k'a diri, tu tɛ bɔ, sisi tɛ bɔ. Bere, e sɔnna ko an ka baara, ko baara ka fisa ni kuma ye, ko ni mɔgɔninfin sɔnna ka baara, ko kɛwale o b'a yɛrɛ ta. Lemaniya somakɛ, jalikɛ min i ɲɔngiri ya min na ni n badenkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Lamini Kamara ye. Lamini Kamara, n b'a fɛ i ka fɔ bɔ fulakɛ in na, min na fulakɛ min bɛ yen n'a sɔnna ka se a ka tumaw kɔrɔ dɛ. Na muso ee, ne mɛnna ka soma kamalenw ye, ne mɛnna ka soma kamalenw ye a caman, nka anw y'a sɔrɔ o caman tɛ dusukolotigi ye. Bere Sidibe, jogo somakɛ namɛ, sabati somakɛ namɛ, miiri somakɛ namɛ, kɔsɔ somakɛ namɛ, somakɛ min mɛkɛ sema somakolo den nangolo ye, somakɛ namɛ. Ee, Bere Sidibe, n ka na Ala la, lemina filakɛ finɛkɛ in jɔra, o ye jɔnni ye? Finɛ Laminitini Kamara. Ɔ, ko n bɛ somakɛ in tanu dɔɔnin. Jamakoden, e min ma kɛ dɔɔni finma tigi, ne bɛ nin ye, dɔɔni jɛma tigi, ne bɛ nin ye. Somakɛ min tɛ maa janfa, somakɛ min tɛ mɔgɔ nɛgɛ, somakɛ min tɛ jɛnɛya kɛ, somakɛ min tɛ namara si dɔn, ne bɛ ne somakɛ ye. Bere Sidibe. Ee bere, ee bani adamaden, n'i bɛ diɲɛ baara baara la, ee lemina somakɛ a ɲɛɲini. Ne bɛ ni farabada Musafu ka kalanden Bere Sidibe. Ee mansa in ye diɲɛ baara fisati ayomi ka bɛn tile 7 ma, a tile 7 kɔnɔ, Ala ma sɔn ka kɔ filɛ diɲɛ na. Ni Ala kun y'a kɔ filɛ diɲɛ na, Ala kun bɛ nafolo di a ka silamɛw ma ka kafiriw sen bɔ a la. Ni Ala kun y'a kɔ filɛ diɲɛ na, Ala kun bɛ nafolo di a ka duwawudenw ma ka dangadenw to yen. Nka bere, Ala m'o kɛ dɛ. Somakɛ min y'a ɲini ka faw jigi sigi, somakɛ min y'a ɲini ka baw jigi sigi, somakɛ min y'a ɲini ka balimaya dilan, somakɛ min y'a ɲini ka sindi dilan, somakɛ min y'a ɲini ka ɲamakala kamalenw lafiya. Ne bɛ ni Musafu kɔrɔba tɔgɔma Musafu ncinin fa ye, ne bɛ ni Kasiri fa ye, ee ne bɛ ni Sadiri fa ye, ne bɛ ni Feliksi fa ye. Ee lemina somakɛ, Waati min na jelikɛ in ni finɛkɛ y'i mankutu mɛn, o y'a sɔrɔ aw mɛ Segu. An taamana e k'an kunna yɔrɔ jumɛn kan? O ye jijan ye. E bere a barika magoɲɛ sababu la k'a di aw ma k'anw ka diɲɛ yaala ko n'an y'a lajɛ n'an ma diɲɛ yaala, anw y'i tɔgɔ tiɲɛ. A bere, anw y'a sɔrɔ, o ye tiɲɛ ye. Bere, dɔnni kuma man ca. Lɛmina somakɛ, dɔnni kuma man ca. Dɔnni n'a b'i la, n'i y'a minɛ ka don n'a ye so kɔnɔ ka datugu ni dɔnni ye tiɲɛ ye, dɔnni bɛ bɔ k'a yɛrɛ jira. Ɔ bere, nin ye waleɲumandɔn foli ye k'a d'i ma. 2022 kasɛti ye nin ye k'a d'i ma. N'a bɔra min na, mɔgɔw n'a mɛn, hakɛto b'a la.